يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada hali minye biduan irana kakeni auka jemunga membe nyanamaya telenyata jabarani su sanfɛ dogokun ni anko amako faso jokene ambe o jemunga kene ka ina fo tuma chama amtuka anyefo togo minani jemunga kelen konnana malde ma flaye min sigiro benendo jamana konnama min sigiro benendo jamana kokanama jamana ko kamo wal manga tungaranke u fene joro babe anga jamana ere nyana mayalla wal manga jamana ere nyata kala o kama tumani tuma katoka tungaranke u fene wele kana emission kene kani o ye faso jokene amtuka o nyana maya wal mamtuko blasira kuma chama ka fuli anita ni ko lasi o kelen na bela jelema je setigi jamana ba min be no ni o ye risuka jamana e ni jamana min ni alla ko den no je bunakuka am se ka fo je setigi jamana ba dodo risuka jamana se chama be o ye min ni o be fangata sirafe keleke minen ko ta sirafe kata se ona nyona orema wala sa anka se ka baruka akisaka wal maka famnyali badi akisaka maldunga franyonga kulu tungarange utogola na be fo ma ho conseil des maliens de l'extérieur a bolo fra min be irisu ka jamana ka anyema bale ambulo korobi ni o ye Tiékolo DAOU ale malidun ka franyonka kulu au conseil de base a bolo fra min be irisu ka jamana ka o nyema e ale anyi a wele kana bi anga se kana kuma irisu re ka jamana ka irisu ka jamana ni anga jamana ubise ku bolo di nyoma ka bara nyuga sabatiwa irisu bise ka anga jamana fle digu min konna ka bo digun kono wa obiseka keni wulika judgment obiseka keni chesrid me ni ala sonama nyiningalu chiama bena ke ni baro nkonnana nga yoni angatanye ka kuma di anga mawelele ma aka fulike ni watina kanyishi tilenyeta flebo bela jelema ni watina kramoko ke assalamu alaikum. Wa alaikum salam. President sumo bidi torochite aywa idaw marhaba ka fulike ni watina kanyishi tilenyeta flebo ma aywa krawo nyamale mi fo tabarkala qu'il faut qu'il barkada parce que ni chien folay en tungarange minu sigile do risila nga bo jabaran na ka fo ambina risila nyefo a jaranye ko sebe abenama alhamdulillah wala mi fo ki ka barakalo befo ka directeur fo tabarkala ka nyeta télévision mo befo tabarkala wele jaranye alhamdulillah Tiékolo DAOU emi président ambe ire foki walen mando ka nyini masara manife ala ka tunga sigi noya obulu amina anye wele blema inana kananga wele fene jabili minke o jaranye bari amba kalama ka fo onna mbe bamako ni wati na tungarange chama bia hukum konna na sengela fie bola ba soro baraw fanga ka bo kursu ka chan koswe nga anye wele blema isona ka nga wele jabi kana nga plateau sanfɛ ambe ofuli no bonya masigenge kasi irama Tiékolo DAOU ni angu nyoni anga dunyi ngali konna na ni be fenka irisila ka anyefo ina ka prepare la tigedi ni ko irisu ka jamana nansaraka na before mi ma présentation ka se ka dakuru nya ndamado faina irisu re ka jamana ka ibse ka musoro ka fo nyamuli ka ni wili njara e ka ni fo question njara nya kusebe ni ko irisu ka jamana iko jamana di jamana kono mbaw aba me chukumina jamana badu jamana basigledo jamana de ukacha wa president fana be chama ya kome risle jamana ni faka fo pour que moko ka fam
a bonya Mali ti 1,240,000 km². Abo. Irisleo nyona siguroma tan wolonfla. Irisila jamana. Irisila jamana o nyona siguroma tan wolonfla. Donc nene a famia Mali nyona tan wolonfla be se ka soro irisuka dugukolo la. Mali dugukolo bonya nyona tan wolonfla. Ya famtene jati. Ah o dugukolo. Yero ka bodo da tonko jamana du jamana kono. Awo. Aywa a jama fana ni Mali ye 20 millions ye ale capitale dron mi ye Moscou o ye 20 millions ye donc ni Mali be million mugan ye capitale de be dron ye million mugan ye yaro koni o ye jamana kono de o ye jamana kono donc ni ye risla beta abita million bisabala jama bon o ye estimation de 6 ans million kɛmɛ saba donc ma million kɛmɛ saba bɔ million kɛmɛ saba yara o ye jamako da ye o ye jamako da ye dɛ an ka dugukolo fɛnɛ fɛrɛlen don dugukolo fɛrɛlen don yɔrɔ caman yɛrɛ bɛ yen nɔ nɛnɛ ka bon fa minnu na a kɔrɔ yan fanw fɛ maaw yɛrɛ sigilen tɛ yen ka caya parce que nɛnɛ fanga ka bon kojugu température bɛ jigin fo -60 la nɛnɛ fo -60 donc a ma nɔgɔ fo ni minnu wolola ye président Tiékolo DAOU an tun bɛ fɛ ka taa tour cɛ Irisi jamana kan nka an ka taali na bɔ nin na taali bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ tɛ ten yɔrɔ bɛɛ tɛ ten i bi wa san yɛrɛ fɛnɛ waati bɛɛ tɛ ten yɔrɔ bɛɛ tɛ parce que ne bɛ ka yɔrɔ minnu fɔ o yɔrɔ de ka bɔ Moscou ka na Mali la ani ka bɔ Moscou ka taa o yɔrɔ la yɔrɔ kɔni farancɛw ka jan kojugu donc ne y'a faamuya ka bɔ Moscou ka na Mali la o furancɛ yɛrɛ fɛnɛ dɔ bɛ se ka sɔrɔ Irisiw ka jamana kan o furancɛ bɛ sɔrɔ Irisiw ka jamana kɔnɔ ka bɔ Moscou ka na Bamako heure joli don pankulu na heure 9 i fɛnɛ bɛ se ka heure 9 kɛ ka bɔ Moscou ka taa Irisiw ka jamana fan dɔ fɛnɛ fɛ o ye jamana ba ye ka bɔ Moscou ka taa France o heure 3 ni tila ye ka bɔ Moscou ka taa dugu dɔw la o ye heure 4 ye yaro kɔni o bɛɛ dugu kɔnɔna ye o de y'a to n y'a daminɛ k'a fɔ ko jamana dɔ jamana kɔnɔ ayiwa nka kanko la a bɛɛ bɛ foroba kan kelen de fɔ n'o ye Irisi kan ye wa walima a fɛnɛ caman fɛnɛ bɛ yen n'i y'a ta fɔlɔ la n'an tun b'a fɔ a ma ko Union soviétique yanni jamanaw ka tilan bɛɛ tun bɛ kan kelen de fɔ o tun ye gouvernement ka kan ye i n'a fɔ anw fɛ yan tubabukan bɛ fɔ cogo min na o ye gouvernement ka kan ye donc bɛɛ tun b'o de fɔ o ni ɲɔgɔn cɛ mais Irisila ye Union soviétique cira depuis 92 Union soviétique cilen république 15 de tun b'a kɔnɔ donc jamana 15 de tun b'a kɔnɔ olu bɛɛ bɔra mais o jamana 15 in bɛɛ filɛ arène internationale n'a fɔ ONU ni fɛnw Irisila de bi u bɛɛ représenter donc c'est pour que hali an ka jɛkulu min filɛ haut conseil la anw de bɛ jamana 15 in bɛɛ représenter donc an n'u bɛɛ bɛ contact la maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn bɛ a jamana 15 kɔrɔ fɛn fɛn la an b'u représenter yan donc Irisila yɛrɛ i n'a fɔ Mali tɛ république kelen yan Irisila ye république 22 république 22 a kelen kelen si man dɔgɔ a kelen kelen bɛɛ ka PIB ka bon ni Mali ta ye bon donc c'est pour dire que kanko république bɛɛ n'a ka kan bɛ yen bon n b'a fɔ misali la pour que mɔgɔw k'a faamu n'i taara sisan dɔgɔnɔw fɛ yen yɔrɔ mɔgɔw bɛ dɔgɔnɔkan de fɔ na an k'o kɛ république dɔ ye n'i taara dɔgɔnɔ jamana kan dɔgɔnɔ jamana bɛ i b'a sɔrɔ sa dɔgɔnɔ jamana ye 4 ye Bajankara Koro Bankas Douanza exactement o bɛ dɔgɔnɔ jamana commune 68 bɛ englober voilà mais olu b'u ka kan fɔ bon ni république nin fana a kelen kelen n'a ka kan bɛ yen u b'u ka kan fɔ bara mais gouvernement ka kan ye Irisikan de ye papier officiel fɛn o fɛn bɛ sɛbɛn a bɛɛ bɛ sɛbɛn Irisikan da k'a ci o jamana parce que fédération de don
mais o république moine fila min filɛ nin ye a kelen kelen bɛ u ka constitution na a bɛ se ka jateminɛ i n'a fɔ jamana mais jamana min don a tɛ i n'a fɔ a n'a ka frontière don o yamaruya t'u bolo mais u bɛ se ka u ka kan kɛ u ka kalankan ye ka risikan kɛ u ka forobakan ye voilà comme yɔrɔ bɛɛ n'a a cogo de don bon n'i nana Mali la an ka fɛnw bɛ sariyaw bɛ yen an ka religion bɛ yen ayiwa an jogow bɛ yen o kan ka sa an bɛ se ka fɛn caman dilan fédération kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma loi fédérale yɛrɛ tiɲɛ voilà alhamdulilayi nka ni ɲininkali taara ɲɛfɛ an bɛna se maliyɛnw ka lahalaya ma malidenw bɛ cogo jumɛn na irisi jamana kan bon an ka maliyɛn minnu bɛ yen nɔ catégorie 3 de don minnu ye kalan kɛ fɔlɔ ka yen kɛ u sigiyɔrɔ ye fɔlɔ ni waati in na olu bɛ yen u n'u ka denbayaw dɔw bɛ kalan kɛ depuis union soviétique waati ne yɛrɛ b'o cɛ la donc san 30 kɔ an sigilen bɛ yen e bɛ irisi jamana kan a bɛ san 30 ni kɔ bɔ bon minnu bɛ yen ni u kun ma irisi jamana faamu k'a fɔ k'u bɛna yen kɛ transit zone i n'a fɔ mɔgɔw bɛ tɛmɛ sisan Libye ni Algérie ninnu fɛ cogo min na ka taa Europe caman nana ten irisi la ayiwa u nana sɔrɔ o jamana tɛ mais minnu y'u lata puisque a ma ɲɛf'u ye u y'u ka wariw minɛ u la k'u nɛgɛ yen nɔ ni papier t'i bolo i tɛ se ka bouger awa donc o ye délai min d'u ma o bɛɛ banna k'u caman to yen donc u bɛɛ kɛra en situation irrégulière bon a bɛ f'o ma ko immigré olu bɛ yen couche sabanan ye minnu ye lakɔlidenw minnu bɛ lakɔlidenya la sisan bon relation union soviétique cilen relation culturelle ani éducation entre le Mali ani Russie la cɛ a tun bɛ yogoya wala waati dɔ la mais depuis 2012 u y'a daminɛ bon sisan état bi san o san Russie état bi bourse ɲɔgɔn 25 ɲɔgɔnna di donc ka se sisan ma an ka écoleden minnu bɛ Mali ka compte la a bɛ maa 100 ni kɔ bɔ lakɔliden min bɛ yen sisan mais o ye lakɔliden minnu état bɛ bourse di min ma bon minnu yɛrɛ bɛ taa o yɛrɛ ka contrat signé o ka ca ni maa 200 ye bon donc lakɔlidenw minnu ye kalan kɛ ka sigi ani an b'a fɔ minnu ma tunkarankew yɛrɛ minnu nɛgɛra mais n'u tora yen kɛcogo wɛrɛ t'u la fo n'u seginna ka na so voilà o maa 3 ɲɔgɔnna catégorie 3 de bɛ yen tabarikala nka u bɛ n'i ye irisiw ka jamana ta k'a lajɛ an bɛ u ka faaba de ko ladɔn kosɛbɛ n'o ye Moscou ye malidenw sigilen don Moscou dɔrɔn de wa walima u bɛ duguba wɛrɛw la malidenw bɛ duguba caman na hali dugubaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ u bɛ dugudenninw fana na parce que dɔw ye musow furu bon o bɛɛ tɛ irisi muso wa maliyɛn muso irisi musow dɔw irisi musow furu mais comme u bɛɛ tɛ Moscou bon donc dɔw bɛ sɔrɔ dugubaw la i n'a fɔ Saint-Pétersbourg Moscou Yekaterinbourg o ye dugubabaw ye bon mais dugudenninw fana bɛ yen mɔgɔw bɛ sɔrɔ o yɔrɔ in na fana maliyɛnw bɛ yen par exemple dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ Vladimir ninnu olu tɛ dugubaw ye u ma jan Moscou la maliyɛnw bɛ yen bon dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ a ka jan Moscou la Grozny an b'a fɔ o ma ko Tchétchène silamɛw ye maliyɛnw bɛ yen yɔrɔ nin bɛɛ la maliyɛn bɛ nin yɔrɔ nin bɛɛ la maliyɛn bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la donc i b'a sɔrɔ sa maliyɛn 1 2 3 4 u bɛ dugu dɔw la mais u bɛ yen bon maliyɛn bɛ yala dɛ u b'u dahirimɛ sɔrɔ cogo min na u b'a sɔrɔ ten alhamdulilayi kanko kɔni ye problème ye nka baara fanba bɛ kɛ mun kan bari n'i ye maliden ta k'a lajɛ an ka tunkaranke caman a caman bɛ balo jago de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique centrale jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛn hali Afrique de l'Ouest b'o la nka Europe ye irisiw ka jamana kan maliyɛnw baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'o la yen wa bon anw ka jamana kan o de y'a gɛlɛyɔrɔ ye parce que u t'a ɲɛfɔ mɔgɔw yan'u ka na irisi jamana tɛ jamana ye i n'a fɔ Europe cogo min na n'i nana i bɛ taa baara kɛ anw fɛ yen nɔ i bɛ na kun min na i b'o o lahala de kɛ i b'o de sara de taama n'i taara i n'a fɔ écoleden i bɛ écoledenya de kɛ i bɛ kalan de kɛ n'i donna i n'a fɔ i nana baara kɛ
i bɛ baara sɔrɔ ka baara kɛ parce que pour que i ka baara i ka don ni baara kɛ papier a b'a sɔrɔ société dɔ ye invitation ci ma donc i ka baara kɛyɔrɔ bɛ yen déjà quota b'u bolo u bɛ papier ci ma o de sɔrɔ man di bon maintenant écoledenw sisan a dagalen don ka baara kɛ n'o tɛ écoleden kun dagalen tɛ ka baara yɛrɛ kɛ bon donc o de y'anw ka yɔrɔ gɛlɛya dɔɔni mɔgɔ tɛ min faamu n'u bɔra dɔrɔn k'an bɛ se ka taa Russie la bon n'i tɛ kan mɛn ka fara o kan don n'i taara faransi ninnu na i bɛ tubabukan fɔ i bɛ maliyɛnw sɔrɔ min bɛ bamanankan fɔ bon yan nɔ anw fɛ yen nɔ n'i tɛ Russikan fɔ a ma nɔgɔn ni Russikan dɔɔni walima faamuya t'i la i bɛ mɛn munumunu na dɛ a bɛ mɛn munumunu na kosɛbɛ bon sisan alhamdulilayi yɔrɔw commencera ka dayɛlɛ bon jamanaw sogora ɲɔgɔn na Russie fana commencera ka don jamanaw sariyaw la donc étranger caman minnu tun bɛ yen n'u ka papier yɛrɛ bannen don maliyɛnw b'u cɛla u ye sariya dɔ bɔ uti kalo in na k'a fɔ ko bɛɛ ka t'i yɛrɛ régulariser papier tɛ fɛn o fɛn bolo min ka fɛn o fɛn ka papier bannen don n'a bɛ ten a yɛrɛ ma a bɛ siran ka bɔ kɛnɛ ma bɛɛ ka taa i yɛrɛ jira n'i kan ka wari min sara amande la ni kan ka ɲangani min i b'o wari sara mais i tɛ gɛn ka bɔ dugukolo kan donc sisan o commencera ka mɔgɔw ta magasinw na mɔgɔw bɛ baara kɛ chantier la voilà donc maliyɛn caman kɔni b'o la o bɛ ka so dilan donc mɔgɔw bɛ o baara sugu dilan nka a sɔrɔ ko bɛ cogo di maliyɛnw ka sɔrɔ barika ka bon yen nɔ n'i ye maliyɛnw ta k'a lajɛ Afrique centrale la Gabon ni Congo maliyɛn milliardaires bɛ yen mais Russie jamana kan Russiw la wari a bɛ sɔrɔ wari bɛ sɔrɔ mais an bɛ fɛ ka wari sɔrɔ sira minnu kan an t'a sɔrɔ sira kan parce que wari bɛ niveau minnu na i se man di yen nɔ k'a sɔrɔ i tɛ yen jamanaden ye donc i bɛ se k'i ka affaire kɛ i bɛ se k'i bɛrɛma wari sɔrɔ mais e ɲɛ bɛ minnu na Congo ni Afrique du Sud ni Angola o milliardaires o sɔrɔ man di anw fɛ yen dɛ e ko o yɛrɛ tɛ farati ye anw ta ye o sɔngɔ kɛ farati ye voilà mais e kɔni bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ alhamdulilayi alhamdulilayi ayiwa ala ka ani sababa bɛn ami ami Tiékolo DAOU e ye maliyɛnw ka ɲɛmaa ye Russiw ka jamana kan baro bɛna se yɔrɔ min na sisan o de ye an ka hakililajigin kɛ Mali ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kabiri anw ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya taara baara caman nana kɛ hakililajigi bolo ma lakɔliso minnu b'anw fɛ yan ntolanci kɛnɛ minnu bɛ yen nɔ n'o ye Stade Omnisport Modibo Keyita n'a ɲɔgɔnnaw ye nka kɔsɛnɛ in na an balila ka ko min ye walima anw minnu ye denmisɛn an nana ye sira tigɛra an ni Russie jamana cɛ an ni Russiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakili jigin a la dɔɔni e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la ɲamali i ka nin question diyara n ye n bɛ se k'a fɔ Union soviétique tun bɛ yen waati min na politique sira tun ye socialisme ye socialisme donc u ka laɲini tun ye min ye an ka jamanaw caman ka kɛ pays socialiste ye o la o y'a to o hukumu kɔnɔna na u bɛ dɛmɛ caman don an na wa o y'a sɔrɔ Modibo Keyita de tun bɛ présidentya na o tun ye Modibo fana socialisme tun ye Modibo ka hakilina ye donc o de y'a to Mali ni Union soviétique kun ka di kojugu o y'a to n'i y'a ye an ka cimenteries ni an ka sanubɔyɔrɔw ani barajiw pangolon yɛrɛ b'o la yɔrɔ caman avion caman dira Mali ma aide yɛrɛ la donc o bɛɛ kun sɔrɔla o hukumu kɔnɔna na mais depuis Union soviétique cira donc jamanaw y'u yɛrɛ ta bon Russie la yɛrɛ a ye waati jan kɛ a t'a dɔn a bɛ dɔnsen min kan Russie la parce que a kɛra sisan an bɛ socialisme ni capitalisme cɛla sa o donc pour que o ka se k'o yɛrɛ sɔrɔ Mali y'i sɔnbɔ dɔɔni bon ko nana kɛ a dalen tɛ bilen a tɛ kɛ tuguni k'a da politiki sira dɔ kan mais a bɛ kɛlɛ k'a da i bɛ nin sɔrɔ ne bɛ nin sɔrɔ ni nin se t'i ye n tɛ se ka nin d'i ma parce que n'i y'a jateminɛ Russiw tun bɛ se ka armement ni fɛnw minnu d'an ma fu la o bɛɛ nana kɛ wari ye bon anw n'u ka jamana wari armement dun an mago bɛ minnu na wari fitininw tɛ bon n'i ko jamana ma se tɛ jamana min ye ko ka na fɛn san bolo wari la n'a wari t'a bolo a tɛ se k'a san
donc o gɛlɛyaw nana don an ni ɲɔgɔn cɛ armako la bon mais coopération militaire o continue dɔɔni sisan yɛrɛ kɔni a ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ taa kalan kɛ yen an ka académie yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ taa kalan kɛ yen nɔ armée sira kan bon écoledenw fana o coopération yɔrɔ mɔgɔ caman tun bɛ taa fɔlɔ la mɔgɔ 3,000 mɔgɔ 4,000 Union soviétique waati mais sisan n y'a fɔ ɲɛna cogo min na mɔgɔ 25 mɔgɔ 20 san kɔnɔ yɛrɛ kɔni o tɛ foyi ye bon a dɔgɔyara ka na se o ma mais a bɛ taa la dɔɔni dɔɔni bon an kɔni on espère que a ko bɛna ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ a la relation bɛ ka tisse tuguni ka taa ɲɛfɛ maintenant comme an bɛ globalisation kɔnɔ c'est partenariat gagnant gagnant ayiwa sisan kɔni ko bɛ hakili de bolo ni ɲɛmaaw sera ka u sɔn don kosɛbɛ u sɔn don irisiw la ka hakili ɲuman bila la irisiw ye an b'a fɔ waati dɔw irisiw bɛ n'a fɔ farafin wolojɛma minɛ cogo de b'a la mais n'i tɛ jamana min kɛcogo dɔn i t'a mɔgɔw dɔn i man teli ka s'a kɔrɔ i man teli ka i sago sɔrɔ bon anw minnu bɛ yen n'an mɛnna yen n'an ye kalan kɛ yen an b'u dɔn an b'a dɔn mɔgɔ minnu don an b'a dɔn an bɛ se ka an sago sɔrɔ o la cogo min na k'an ka jamana dɛmɛ cogo min na bon an kɔni b'o baara la an ka conseil kɔnɔ an b'o baara la su ni tile alhamdulillah n'an ye occasion fɛn o fɛn sɔrɔ a kɛra présidence ye o a kɛra mairie ye o a kɛra yɔrɔ yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se ka an ka jamana lakana ou bien ka an ka jamana yiriwa n'an y'o occasion sɔrɔ an b'a kuma fɔ ayiwa pour que mɔgɔw k'an dɛmɛ irisiw k'an dɛmɛ an n'u ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que danaya de bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ bon donc an kun b'u bolo n'an y'an bolo b'u bolo u ɲɛ b'a la an bolo bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo ayiwa olu tɛ se ka girin ka na ten dɛ donc fo an ka fɛɛrɛ de kɛ ayiwa o danaya min bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ danaya in ka sigi donc ni ne y'a faamuya an ni danaya tun b'an cɛ ani anu tun bɛ kunkilenna kelen na n'o tun ye socialisme ye o kɛra sababu ye u ye baara kolo girin ni fɛn caman di anw ka jamana ma fisabili la o kɛra o de kɛra sababu ye fɛnɛ ni ye hali mali yɛrɛ cadre ta k'a lajɛ hali docteur Choguel Kogala Mayiga ninnu bɛɛ ta la u bɛɛ m'u ka kalan kɛ irisiw ka jamana kan ɲamɛli i y'a fɔ ka ɲɛ n'i y'a jateminɛ mali gouvernement na waati dɔ kɛra a 80% a bɛɛ tun bɔra irisi la a 80% kɛmɛ sigi la 80 olu bɛɛ kalan kɛ irisiw ka jamana kan irisi jamana a ka dɔgɔ bi i ka taa yɔrɔ la i tɛ taa mɔgɔ sɔrɔ min ye kalan kɛ irisi jamana na a ka dɔgɔ dɛ n'i ye mɛtiriw ta i ni yɔrɔ caman na i ni na les 60% des professeurs i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɔra irisi la n bɛ se ka min fɔ k'a fɔ kalan ta fan na hali bi tiɲɛ tiɲɛni na ne sɔnna u ka système ye u ka kalan cogo ka ɲi kalan cogo ka ɲi parce que jamana de don n'i taara n'i bɛ fɛ ka kalan i bɛ kalan fɛn min tɛ sɔrɔ i b'o sɔrɔ yen a tɛ sɔrɔ wari caman na dɛ i b'o sɔrɔ yen parce que a bɛ d'i ma i ka kalan kɛ n'a ye n'i bɛ fɛ ka kalan kɛ o de y'a to n'an bɔra yen ka na ni barrière de langue tɛ yanni i ka dege la dɔɔni compétence la minnu bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka na an t'an kun ma jigin aw tɛ comparer ayi an t'an kun ma jigin dɛ abada o b'a yira k'a fɔ kalan ta sira fɛ irisila jamana kalan ta sira fɛ kɔni n bɛ se ka min fɔ nimisa t'a la ala ko tiɲɛ nimisa t'a la o sɔrɔla mun fɛ système kɛcogo don système do n bɛna exemple kelen d'i ma sisan ni mɔgɔ min b'i i ka master kɛ sisan yarɔ i bɛ taa jamana dɔw la pour que i ka directeur mémoire yɛrɛ ye a ma nɔgɔn irisila i bɛ taa sɔrɔ salle de professeur kɔnɔ i ka directeur mémoire a bɛ yen i bɛ na waati min ka di ye i k'a sɔrɔ yen dɔrɔn a t'i ɲininka munna i nana a t'a fɔ a temps t'a bolo donc mɔgɔ minnu capable don hali ka taa i ka so ni mɔgɔw b'u la u kana kalan k'i kun k'a ɲɛf'u ye ne ma kalan na yɔrɔ kɔnɔ cogo wɛrɛ t'a la dɛ
ay hakli jigi Tiékolo DAOU nga l'anglais kalan wati do la ne tungo me anglais kan kalan ne sarama mina ngo kana anglais kan kalan kenku o tu mini nyini ni yayo ne ko ngon jago ya ni na anglais kan meni sinfe lagol karamo ka lagol de nyini me kalan kiku lagol de ni kan ga lagol karamo nyini seni bolola on ga lagol karamo re ga lagol de nyini ni damne me kalan kiku ina kalan ibe kalan parce que ni examen du point sera ça ni mo be matière mi enseigner na ma lagol de ba ni ngal ke mo be karsala amayi abi ka contacter ni ki wele mu ngara folo la nantun tara otume mado suganti min bi i occupé anga febela ni bana bila ale de bi kiringa jo ni problème bila universel ale bi kiringa jo fokati tla e kon ka kunya be balle bulu parce que ne matla abena fale baka baraka kanye ale mi joro fa donc o da to e ak mu fofolo la ko fon mana tarisi la ka be diplôme mena mais mo ma fam ani ambe ni diplôme kolonte dande munu be fa ni diplôme kologana un diplôme kolomena ke note ni kalanga sebe in diplôme kolon sagana parce que ni donia de bedna Tiékolo DAOU e maldun ka franyon ka kulu nyema ye irisu ka jamanaka irisu potentialité jumembu la walma se jumembu ye bari ni je setki jamana beta kala bela jeleni dongo bela jeleni seko ngani ala sonama baro tako flana mangutu kofe ni o ye société Aminata Konate nan ko ma baramsu luka mangutu kofe abisik ngana baro konnana ni ala ka je o nyini ngal ka seka jabi Akira chogodi baramuso yi susuli ke tukuni iko chogodi u ye ji kura bɔ baramuso ka mininji awɔ ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ e bɛ yɛlɛma ka jɔn to farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de ko don dɛ baramuso ye o mineral bɔ o mineraluw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o daw masɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o mineral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka ko ye foli ani tanni ko lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma mangutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ maa welele Tiékolo DAOU ale ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ irisiw ka jamana ka o ɲɛmayalen an ye a wele ka na min b'a to an ka se ka na baro kɛ irisiw yɛrɛ ka jamana ani anw yɛrɛ ka jamana a teriya sira walima a balimaya sira o bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na wa irisiw yɛrɛ ka potentialité o ni o y'u ka seko ye an'u ka dɔnko ye a bɛ se ka tɔnɔ bɔ cogo di anw ka jamanaw fɛ ɲininkali tun na bɛɛ da o yɔrɔ kɔfɔlen na Tiékolo DAOU n tun ye ɲininkali da o yɔrɔ la n'i ye irisiw ka jamana ta k'a lajɛ u siw ye jumɛn ye dɛ puissancew la an bɛ se ka mun sɔrɔ k'o fɔ la. Jamali i ka nin question in diyara n ye kosɛbɛ parce que n'i bɛ jamana na ni se b'a ye i ka se k'o dɔn surtout n'i mɛnna jamana na irisiw ni secteur ta n'i ye domaine ta se b'u ya bɛɛ la alhamdulillah o de y'a to ni mɔgɔw y'an ɲininka aw bɛ se ka mun kɛ ne b'u ɲininka e mago bɛ mun na parce que o de ka nɔgɔn donc ni ne y'a faamuya i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ta irisiw dɔnko b'u la i bɛ fɛn o fɛn ta diɲɛ ɲɛnamaya la a bɛɛ bɛ yen u y'u seko k'a bɛɛ la u y'u seko k'a bɛɛ la a kumabaw ye mɔgɔ ɲɛ bɛ min na yarɔ arama kɔ tɛ kɛlɛkɛminɛ a sugu bɛɛ ale a bɛ fɔ minnu ma ko États-Unis fɛn ninnu irisiw mana taa arama u ka kɛlɛkɛminɛw jara la o yɛrɛ bɛ sɔn o yɛrɛ sɔnlen don kɛlɛkɛminɛ ko ta fɔ o sɔnlen don irisiw ye nka n'i ye maliyɛnw ɲininka an b'a fɔ dɔrɔn kɛlɛkɛminɛ dɔrɔn de y'u se ye ne tɛ se wɛrɛ t'u ye o t'u se o dɔrɔn t'u se ye an tɛ nin ye cosmos kɔnɔ wa
est-ce que mɔgɔ b'a fɔ ko irisiw tɛ se ko la o ka karawuliw bɛ pan kuma bɛɛ b'a ye o ka bɔ yen Europe bɛɛ irisi de bɛ gazi d'u ma Europe bɛɛ u bɛ gazi san irisi de bolo Europe bɛɛ n'u taara gazi kelen-kelen min ni an b'a kɛ ka tobili ni fɛnw kɛ ka yɔrɔ chauffer Europe b'a san irisiw de bolo parce que a bɛ yen a dasilen b'u ka dugukolo da jukɔrɔ bon pétrole o b'o exporter sanu bɛ yen c'est à dire que i tɛ foyi ɲini dugukolo in jukɔrɔ n'a t'u fɛ yen dugu jukɔrɔfɛnw na n'a t'u fɛ yen min bɛ se ka kɛ o cɛ o y'a sɔngɔko de ye bon n'i y'a ye Union soviétique waati u tun bɛ yan na k'anw ka sanu bɔ parce que o waati y'a sɔrɔ politique min b'u fɛ yen gouvernement dɔrɔn de tun bɛ se ka baara kɛ gouvernement dɔrɔn de tun bɛ se ka baara kɛ donc particulier tɔgɔ tun tɛ yen o fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ gouvernement de tɔgɔ la donc fɛn o fɛn tun bɛ yan gouvernement de tun don mais sisan a libéralisera opérateur économique bɔra donc mɔgɔw sociétés jɔ u bɛ se ka taa yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ se ka fɛn caman kɛ donc n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na k'a daminɛ sojɔ nɛgɛ la ka taa siman na ka taa engrais la ka taa kɛlɛkɛminɛnw na fɛn o fɛn ni ɲɛnamaya la an mago b'a la a bɛ sɔrɔ yen irisiw y'u ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se ka kɛ a sɔngɔ ka gɛlɛn ma parce que Mali tɛ port la bon irisila ni Mali cɛ a ka jan anw ka fɛnw bɛ se ka bɔ yen nɔ ka na Dakar de ou bien ka na Ghana walima ka na Côte d'Ivoire ou bien Laginɛ bon ka tila ka bɔ yen nɔ ka sama ka na an fɛ yan bon n'i y'o jateminɛ a sɔngɔ bɛ gɛlɛya dɔɔni bon min fana munna mɔgɔw bɛ taa Chine ka taa fɛnw cɛ qualité ko de don irisiw bɛ min dilan o ye qualité de ye o wari ka ca ka tɛmɛ min bɛ dilan Chine caman bɛ taa Chine mais o tɛ min kan ka bɔ kɔkan o mɔgɔw bɛ taa min ta ka na anw fɛ n'a da ka di n'a tɛ mɛn si t'a la o ye Chinois bɛ min dilan o yɛrɛ ka kan ka min dun u bara bon parce que a bɛ yen nɔ wari bɛrɛ t'a la n'a cira sa u b'a fili ka taa dɔ wɛrɛ ta dɔw yɛrɛ ye u bɛ chemise san sisan sɔgɔma u b'a fili u taa dɔ wɛrɛ ta bon anw dun fɛ yen nɔ n'an y'a dilan a ɲuman don dɛ bon n'i ko fɛn ɲuman a fana n'a sɔngɔ don bon i b'a sɔrɔ sa waati caman na ni afirikɛnw ko k'u bɛ baara kɛ ni irisiw ye u b'a sɔrɔ irisiw ka fɛnw da ka gɛlɛn u ma mais o bɛɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo i k'a kɛ cogo de dɔn bon maa min bɛ se ka fɛn sɔngɔ nɔgɔya e ye n'i ma se o tigi ma n'e wulila ka taa ten e ye dunan ye i tɛna sɔrɔ da nɔgɔ la dɛ o de y'a to an b'a f'u ye waati bɛɛ n'aw mago bɛ fɛn na a y'aw jija k'a ɲɛsin conseil de base ma minnu sigili bɛ yen bengani tɛ o a bɛ fɔ k'a ɲɛjɛya an sigikun y'o de ye ka maliyɛnw dɛmɛ maliyɛn minnu sigili bɛ ani maliyɛn minnu bɛ na ka bɔ Mali la n'u bɛ na mago ɲɛ fɛnw ɲini an b'u dɛmɛ k'a ɲini ga nɔgɔ la pour que an ni irisila bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na anw ka base kɛra sababu ye ka artisanw bɔ yan siɲɛ 3 ɲɔgɔnna bɛɛ alhamdulillah ka taa n'u ye fo Saint-Pétersbourg min bɛ 700 km ka bɔ Moscou ani Moscou cɛ 700 km artisanw bɔra yan mɔgɔ 15 mɔgɔ 10 mɔgɔ 13 siɲɛ 3 ka taa ni an ka Mali artisanat ni culture fɛnw ye ka taa jira irisiw la u diyara tellement u ye feerew kɛ u nana u nisɔndiyalen alhamdulillah bon irisi caman fana bɛ yen minnu bɛ fɛ ka na Mali la ka na an ka fɛnw lajɛ ka coopération créer an n'u ɲɔgɔn cɛ donc fɛn bɛɛ bɛ yen nka ɲininkali min bɛ ne bolo irisi an bɛ mobiliw caman kɔni ye anw ka jamanaw kɔnɔ yan an tɛ irisi mobili ye walima irisi mobili de u tɛ se mobili de dilan cogo la wa walima mobili ɲuman de t'u bolo wa a ko bɛ cogo di an bɛ alimanw ta ye yan nɔ Mercedes ka Faransi ta ye Peugeot ni Renault ka Américains ka Chrysler ninnu ni Mitsubishiw ye yan nɔ nka
an tɛ irisi mobili ye anw ka jamana kɔnɔ irisiw u tɛ se mobili dilan de la wa ko bɛ cogo di ɲamuli ka nin question diyara n ye kosɛbɛ hali irisila yɛrɛ kɔnɔ irisiw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka ko mun na olu yɛrɛ ka mobili olu t'u san k'u boli u bɛ dilan minnu bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ la ka na États-Unis ni Faransi ni Allemagne u b'u de san ka boli tiɲɛ tiɲɛ na nin yɔrɔnin mobili min bɛ dilan irisila u b'a dilan mais n'i y'a ta mobili denni ka taa se mobili kumaba ma a sɔngɔ ka ca o bɛ sɔrɔ mun fɛ baarakɛlaw ka sara a ma nɔgɔ baarakɛlaw ka sara n'i y'a fara u bɛ musaka min bɔ n'i y'o fara mobili sɔngɔ kan ni u bɛ pièces minnu k'a la mobili da ka gɛlɛn ka tɛmɛ n'i y'a bɔ kɔfɛ ka na n'a ye irisi la donc o de y'a to irisiw u yɛrɛ bɛ mobili minnu dilan caman man teli k'a san ten bon filanan fana an ka tiɲɛ fɔ u y'u ta kɛlɛkɛminɛn dilali fɛ ka se o la niveau min na mobili denni ninnu ma se o la ten u m'u fanga di mobili den ayi u m'u fanga di mobili denni ma bon mobili min tun b'u bɛ fɛ yen fɔlɔ Union soviétique waati bon o nana girin u ma u nana sɔrɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ la ka na u bolo ka nɔgɔ a ka di ka tɛmɛ u taw kan donc caman ye sen bɔ a la bon a kɛra i n'a fɔ usine minnu bɛ u ka mobiliw dilan u t'a caman dilan a kɔni bɛ dilan a bɛ dilan o t'a caman dilan bilen sinon u bɛ se mobili dilan la mais a sɔngɔ de ka gɛlɛn ka tɛmɛ min bɛ bɔ bari o fana bɛ sɔrɔ i n'a sɔrɔ u ka nɛgɛw fana kolo ka girin kosɛbɛ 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 o yɛrɛ de don n y'o de fɔ n k'u bɛ matériel min don a la u ka nɛgɛ n'i ye irisi mobili jɔ sisan ka japonais mobili jɔ ou bien chinois mobili jɔ n'a cira nin poto in na irisi ta bɛ jɔ nka bɛɛ bɛ mɔgɔ i tɛ sɔrɔ a la Tiékolo DAOU sɛnɛko ta fanfɛla la a bɛ fɔ min ma nanzarakan na agriculture irisi la bɛ cogo di bari an y'a mɛn k'a fɔ u ka jamana pomme de terre sɛnɛ jamana ba don o cɛ a ko bɛ cogo di sɛnɛko ta fanfɛ ɲamuli ka nin question in fana ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i ko sɛnɛ i ko balo dunkafa dunkafa ma sabati jamana min na a ma dunkafa ma sabati jamana min na o ma nɔgɔ dɛ o ka jamana taa ɲɛ bɛ gɛlɛya de pomme de terre b'u irisiw baara i n'a fɔ anw bɛ to dun cogo min na to de tun t'an ka plan national ye wa to ni malokini voilà malokini tun ye setigiw ta ye o pomme de terre b'u fɛ i n'a fɔ u ka balo de base bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ fantan fara faama kan parce que n b'a fɔ i cogo min na Union soviétique waati i bɛ so min kɔnɔ dugu kɔnɔ a tun yamaruyalen don so wɛrɛ ka d'i ma dugu kɔ kan parce que i min kɔnɔ o ye appartement de ye mais dugu kɔ kan o y'i yɛrɛ ka so ye kuru b'a la kuru min b'a la o tun y'i ka foro de ye o y'i ka sɛnɛkɛyɔrɔ de ye donc irisi bɛɛ tun b'a ka pomme de terre n'a ka jaba n'a ka a tɔgɔ ngɔyɔ ni fɛn ngɔyɔ tɛ sɔrɔ yen sa a tɔgɔ di tomati irisi bɛɛ tun b'o sɛnɛ ani fruits ninnu donc o de tun bɛ d'u ma donc pomme de terre kɔni sɛnɛni tɛ problème foyi ayi yɔrɔ dɔw fana bɛ yen sud yanfan fɛ olu yɛrɛ ka dugukolo ni y'u ka dugukolo cɛ ka na yan ka na bila an ka foro kɔrɔ a bɛ kɛ an ka engrais ye n'i y'u ka dugukolo cɛ n'i y'a dugukolo cɛ dɔrɔn ka na n'a ye yan nɔ i tɛ engrais san dɛ i b'u ka dugukolo cɛ ka na n'a ye ka na bɔn an ka dugukolo an ka suma kɔrɔ a bɛ kɛ an ka engrais ye a bɛ kɛ an ka engrais ye yɔrɔ kɔni mɔgɔ tɛ boloko ɲɛfɔ bilen k'a fɔ ko balo dɛsɛra u fɛ yen ɛriw bɛ balo f'u b'a exporter de u bɛ taa n'a ye balo cɛya ko jugu fɛ yen u bɛ balo ta ka bɔ n'a ye balo ta ka bɔ n'a ye balo ta ka bɔ n'a ye nka baro bɛ ka sɛnsɛn ka se a laban yɔrɔw la nin potentialité ninnu bɛɛ bɛ irisiw ka jamana la fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnkow ye sɛnɛ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma anw bɛ se ka nin tɔnɔ bɔ wa an bɛ se cogoya jumɛn na an bɛ se n'an ye kɛlɛkɛminɛn ta n y'a fɔ cogo min na ni maa min bɛ fanga na waati min na i bɛ i jɔyɔrɔ fa jamana bɛ n'a minɛ cogo don
reçu ye maa min reçu ye tɔw ye mais tɔw de a dama a fana y'a dama tubabu ye a dama tɔw de don minɛ cogo de b'a la fo ka o minɛ cogo in de dɔn sinon Mali bɛ se ka tɔnɔ caman sɔrɔ reçu fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ daji caman ye parce que u b'an dɔn an n'u delila ka ko kɛ u dalen don an na mais an y'a to danaya in bɔra yen mais o bɛɛ n'a ta mɔgɔ kelenkelenw bɛ halisa u cɛla minnu dalen don a la k'a fɔ ko an ti namaramɔgɔw ye an bɛ tiɲɛ fɔ n'a bɛ kɛ cogo min na an bɛ kɛ ten mais f'an k'an sɔ don an tɛ se k'an sɔ don ten an k'an sɔ don cogo de dɔn halisa an tɛgɛ o de dɔn bamananw ko ten ɲɔ bɛ ɲɔ bugu takan b'a la o de don takan de b'a la bon n y'a an bɛ min kɛ ka bɔ ka kule reçu ka na reçu tɛna ten o u tɛna ten ayi dɛ reçu tɛna ten dɛ mais bɛɛ b'o nakan de kan ka kɛ bɛɛ la o n'i ko n ka na n bɛna kan min kan il faut que o de ka fɔ n ye kɛ n'o fɔra n ye ne fana b'o jateminɛ n'a sɔrɔ a bɛ bɛn ma ayiwa n'o bɛ bɛn ma ayiwa n bɛ na cogo min na ne yɛrɛ b'o fɛɛrɛ tigɛ sa o bon ne fana ka na cogo min na ne ko e ka bɔ o sira fɛ ne ma o layidu timɛ an na man di dɛ n'o tɛ maa caman taara an fɛ yen o mɔgɔ caman taara an fɛ yen gouvernement kɔrɔlenw la mɔgɔ caman minisiri caman faama caman kana miiri faama na min ma taa an fɛ yen nka e yɛrɛ bolo tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sabati an ni reçu jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ wa a bɛ se n'a bɛ se an yɛrɛ b'an niyɔrɔ fi an na kosɛbɛ a bɛ se n tun bɛ n'o de ɲininkali kɛ la aw jɔyɔrɔ bɛ se ka y'a ko la wa an jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ an bɛ ka n ta kɛ an dan ma bon o tɛ se ka reçu lana parce que association de ye mais n'a sera hakɛ dɔ ma fo volonté politique dɔ ka don a la bon pour que volonté politique ka don a la il faut que an ka ɲɛmaaw k'a dɔn ko anw de y'u taamase ye an ka jamana in kan n'an kɛra o ye sisan a bɛ nɔgɔya donc pour que an ka kɛw ye furu ka da anw fana na k'a fɔ ko tiɲɛna an ka jamanaden dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ an ni reçu cɛ pour que kow bɛ nɔgɔya an cɛ cogo min na voilà donc mais o t'a to hali n'o ma kɛ o t'a to an sigi ka ala ko lajɛ an seko ye min ye an b'o kɛ reçu ka jamana ni farafin jamana bɛ yen bi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma babu ni min cɛ wa est ce que o jamana bɛ yen a bɛ yen farafin jamana bɛ yen tɛgɛ ɲɔgɔn ba di b'u ni ɲɔgɔn cɛ tanzanie bɛ yen tanzaniens bɛ na anw fɛ yen ekɔlidenw maa 300 san o san Kadafi ala ka hinɛ na mais ale tun bɛ kɛlɛkɛminɛ minnu san Irisi bolo a ka bon hakili ma Muammar Kadafi a ka bon hakili ma bon farafin jamana ka dɔgɔ yan minnu tɛ baara la Irisiw fɛ kɛlɛkɛminɛko la dɛ a ka dɔgɔ dɛ ni min y'a ta fɔ o dɔlen don ni min m'a ta fɔ fana mais i b'a y'u bolo a bɛ yen donc a ka di an fana ye an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ surtout que an ka mɔgɔ caman taara kalan kɛ u ka u jija u ye kalan kɛ u sera ka relation minnu sɔrɔ an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'o bila Mali ka dɛmɛ kan Tiékolo DAOU ni jamana faamaw ye wele bila aw ma il fɔra sisan ka ɲɛfɔli minnu kɛ ka fɔ aw ni u ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka fɔ kɛ ka fɛɛrɛw boloda min b'a to Mali ni Irisi jamana kala ɲɔgɔnna min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ kabiri an ka yɛrɛmahɔrɔnyaw ta waati o kala ɲɔgɔnya an ka segin a ɲɔgɔn kelen kan aw labɛnnen don o kama wa an labɛnnen don hali n'o yɛrɛ tɛ n y'o de fɔ ɲɛna n ka kuma na sisan ɲamele u y'an wele o b'an wele an m'an seko kɛ parce que hali ni an ma se fo kɛlɛkɛminɛko la min b'a to anw bɛ se ka
malion boka tairisla bu dairi mesoro ni sonjale be segi mimba to am fana be se kana ni risi doyi kana malla je kasika kudo ke malla muna misali kelendima an ga sirafe opérateur économique do nana ya oui lampadaire redla lampadaire ampoule économique oui adla ka foko ni mina ke made in Mali irisuka opérateur économique do made in Mali ayatla ka échantillon dama ka foko ni ba ko jamana intéressé en prélé do kana a production rek anta ka foko amta adla en fait ka tiaw maten abna dlane est-ce que mano okano a usine bina choko ya lampadaire clé de be jo akadro ab yelembo yaro ko no wode ni ko oh ni anga poto jatemina anga électrification jatemina sa manata ampulu sangana ka kono atime abijini parce que qualité donc au opérateur économique yo pe étudiant yo funyana mimba en fait yo betla ekele flana anana ni mo ye minu intéressé do anga samuma sanu bo adongo be risimu donc pour risubulo risub saka to satellite la ka don sanu hake mbe ni city ngona san julde am saka bo abo bo to mina o nouvelle technologie be risubulo kasoro mi sanu bo to mina saka dinga basse ngata fo mo go to akon o teblewu ayi technologie kura be risubulo minum saka to ab saka ni be soro kasoro amasuma mais warde bi do alaw do nana ya étude ke aywa bon girgaro nana do sena o masaka a continuer folo anya nyongri do fana bin intéressé kana comme sanu bu fi ma san do gele nan tay parce que on ta niya abotu la je abun no parce que ruka me devre ka gele do fana bin kana sanu nyini on ne bo obe urube nyama ni wanga do ministère minuna ni faveur minuna kuyi amba isi ka kuma anga jamana famo fe donc bu reçoit minga ke obke anyu chamake wa me continue na fana ko ke alhamdulillah wala c'est pourquoi nya funyana anga oturtu ya fanyu ma fanyu otato onye malduni otato anga nyongri alhamdulillah aywa Tiékolo DAOU malion ka nyema irisuka jamanaka irka nya fotogo la sam bisabani ko isiglendo irisuka jamanaka antu weli kana anka se kana baro sigi minni am se ka foni ya ku foloy ni ma ko keke ka kuma kan laban fo yani anga sigi roche efse ka mun soro ka fo nyamle ne ko be ifo ki ka baraka nyom be fo ka tele nyanta fo ba be fo ka directeur fo kanyere ka jamana dum fo Moscou fo Rusila Saint-Pétersbourg Moscou be fon malien de bi fon yoro Rusila kono mu be fo alhamdulillah ka fo ka kene bashitenna ala kana bashiku fanana amin ya rabbi ala ni latike bi ma nyina ala fe akana dane ma ya fa chuko mina ni la sonama ambi fasukulla premier ministre ya fa chuko mina an ke malien de l'extérieur donc an ke malien entièrement à part an ke malien à part entière et malien entièrement à part an ko wi donc o façon min kanu bana et an mo do de ke ala ka jabane basma amin ya rabbi ndegu minum bankan ni ndegu be façon kono o ko ndegu mo antungana ru kande definitivement antisaka sigi antisaka shuna awere be information minu soro on nana mala nyaaye jamana do ere sarnete kaombo parce que non y information soro be kangono ko maliko banapew mais an nana ye yano mo hakli sigle do o mamu do kalsa alaka nyetake amin ya rabbi alaka fero do anga famo kono alaka to malien do ka bulo di nyoma parce que ni clienté ni bente a tanye biska baray ay wa mbo do ke ka nyine ala fe ala ka ndeme amin ya rabbi o dik mu def xafo to ko kelena ambe do ka were fene amin
yɛrɛ kelen min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye ka taa se maliden kelen na bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini masa ramani fɛ ala ka irisila sigi ala k'a diyaw la amina irisiw ka faamaw irisidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ala k'u ɲɛmalo aw ma amin amin kojugukɛla minnu b'a jamana ka ala k'aw don kalodibi la amin amin ala ka hɛrɛ ka n'aw bɛɛ lajɛlen amin amin i ye an ka wele jaabi bi ka na an ka kɛnɛ kan a diyara n ye ni ala sɔnna ma nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma ka to ka ni mani sen sɔrɔ k'an ka jamana lasɔrɔ walima hali n'a kɛra nɛgɛjuru sira kan ye an ka se ka ɲɔgɔn bilasira walima wulikajɔw ni cɛsuru bɛ se ka bila sen kan togo o togo maliyɛn minnu sigilen don irisiw ka jamana kan ka se ka na ni irisiw yɛrɛ ye anw ka jamana kan walima ka bɔ ni malidenw ye yan ka taa n'u irisiw ka jamana kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka sabati bari irisiw ye ko caman kɛ anw ka jamana ye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an yɛrɛ bɛ fo ɲamule i daw ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welele ye Tiékolo DAOU ale ye président du conseil de base des maliens minnu bɛ irisiw ka jamana kan ni an bɛ se k'a fɔ tunkarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'a bɛ f'a ma au conseil des maliens de l'extérieur o ɲɛmɔgɔ min bɛ irisiw ka jamana kan ale bɛ an fɛ bamakɔ nin waati in na an tun ye a wele ka na ka se ka na an da don mali ni irisila jamana u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo di ka baaraw kɛ potentialité minnu bɛ irisiw yɛrɛ ka jamana na a da na don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla baro in na k'a ɲini masa ramani fɛ basigi ni kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ teriya sira min tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana ani irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta waati o ye sira in ala ka a lakurakuraya k'a kɛ sinsinfɛn ye k'a kɛ tɔnɔbɔfɛn ye jamana fila bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan yira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye merci beaucoup a vous merci merci beaucoup يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية